Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bakari Tarawele ni y'an sigi kan ye ka waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa maa bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko aw ni sɔgɔma minnu bɛ heure wɛrɛ la an b'a f'u ye k'u ni tile u ni su u ni wula sabu diɲɛ ale kɔnɔ ka dun n'anw bɛ sɔgɔmada la dɔw bɛ wulada la dɔw bɛ su la Bakari Tarawele nin bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ka masaya kɔnɔna la radio Jɛgɛfɔ a kanu don jamana in kɔnɔ cogo min na a kanu don jamana in kɔfɛ tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ Jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso ka wulikajɔ kɔnɔ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan nka baara in tɛ taa maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo Bakari Tarawele Buwa Jabate an ye bi kunnafoni lasebaaw ye n da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnlen bɛ kosɛbɛ e ko cogo di k'a fɔ mɛ de a ka fiɲɛ bɔ an sɛbɛn o bɛ bɛn Jɛkapip Buwa Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bakari Tarawele ko kɛlɛ man ɲi o ye tiɲɛ ye nka ni kɛlɛ ma kɛ seba fana tɛ dɔn siga t'o la ne bɛ n tigɛ don Mali tribune nɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Birahima Sidibe Bakari Tarawele a ko CEDEAO u ye lajɛ min kɛ min ye kalo tile 4 tɛmɛnen ye Bakari Tarawele lajɛ in kuma kolo giriman caman fɔra kɛnɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko lajɛ in a kɛra jamana min kɔnɔ o de ye Nigeria CEDEAO ale jabalaba la maa minnu ye CEDEAO a ɲɛmaw ye Bakari Tarawele olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ jamana saba bɛ anw gulonnen bɛ Mali Burkina Faso La Guinée o jamana masakɛ saba olu ma ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko farafin jamana a tilatilalen don Bakari Tarawele kɔrɔn tilebi kɛɲɛka bayanfan caman cɛ anw garisigɛ o ye farafinna tilebiyanfan ye anw ka tɔn belebeleba don sɛbɛnnikɛla ko a ko lajɛ in tun sigilen bɛ hakilina caman kan n'o de ye CEDEAO ye Bakari Tarawele gɛlɛya minnu bɛ nin ka kunda kan nin ka wulikajɔ ko la joona min y'a ka tɔndon kunkanko ye Bakari Tarawele janko ka se ka bolomagɛn kɛ joona joona Mali u kɛn bɛ ka taasira min ta ka di an ma n'o ye an ka kalafili ye an bɛ se ka camancɛ fanga kun cɛ hɛrɛ ni karama la cogo min na Bakari Tarawele nin k'o baaraw k'o lajɛ i n'a fɔ Goodluck Jonathan o ye min ye ciden ye ani ɲɔgɔn cɛ o ye taama min kɛ nin ka hakilina minnu sɔrɔ o kɔnɔna la Bakari Tarawele o tuma ni ka kɛnɛ k'a sigi o fɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko min kɛra la kuma kolo girima yɔrɔw ye n'o tɛ bɔ maa kɔnɔ fiyewu Bakari Tarawele o de ye k'u bɛna tɔnkulu dɔ sigi n'o ye sɔrɔsikulu ye Bakari Tarawele wa sɔrɔsi ninnu tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la koyi CEDEAO masakɛw olu de b'u ka sɔrɔsiw di Bakari olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulu belebeleba dɔ ye anti coup d'état force anti-coup d'état Bakari Tarawele min ye o force anti-coup d'état ye Bakari ko tɛna kɛ dɔwɛrɛ dɛ min kɔni ye CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ maa o maa n'o y'i kanabɔ coup d'état ko la Bakari Tarawele k'u bɛɛ wuli joona joona ni ka t'i minɛ k'i siri sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele ko kɔni u y'u dafa mugujalan na min jigin t'u da kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye force wɛrɛ bɛ yen u y'o fana ŋaniya siri a bɛɛ lajɛlen ŋaniya bolodalenw ye Bakari Tarawele n'o de fana ye force anti-terrorisme ye Bamanci kulew u bɛ munumunu na jamana minnu ɲɔgɔn cɛ ni ka wuli ka tulu minɛ k'u fa ka bɔ yen o tuma k'u y'o fana hakilina ta sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele nin kumaba fila Bakari Tarawele ni maa min ko k'i bɛ kulusi don sama la n'i sera k'a kɛ i ye koba kɛ n'i ma se k'a kɛ i ye kumaba lankolon fɔ sɛbɛnnikɛla ko e ko min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ka nin kuma belebeleba in a bɛ sɔn ka kɛ kuma lankolon ye koyi wa ne ma da la nin hakilina ninnu tatɔla n'u kun fan tɛ o ayi ko de tire tomo n tɛ foyi yɛrɛ Bakari Tarawele bɛ ka tiɲɛ ne f'i ye masakɛw ka force en attente de la CEDEAO o bɛ min nka u kun falen don o ko bɛ sen na Bakari Tarawele n bɛɛ ye fɛn min bɛ ka ɲini b'a dɔn anw ka jamana ka viser ka viser ka mun de k'a la ka mun k'a la k'a k'u sago ye kɛ an ye minnu gɛn ka bɔ yan olu de dogo bɛ ninnu kɔfɛ an tɛ segin o kuma na an b'o fɔ hali sini Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn an ka tɛmɛ n'o kɔnɔ kuma ye Bakari Tarawele a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko ko in a jɛngɛnbaa kɛrɛ kan k'a sababu kɛ min ye hakilina yira de don u m'a fɔ k'a bɛna kɛ sini u m'a fɔ k'a bɛ kɛ sinikɛnɛ ka hakilina yira k'a bila don n'a nataw la n'a bɛ se ka ɲɛnamaya sɛbɛnnikɛla ko a ko don o don n'u bɛnna kan k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ jamana fɛn fɛn de bɛ
tɔn kɔnɔna la mɔgɔ tɔw de a bɛɛ lajɛlen de ka kɛlɛkɛcɛw bɛna yala ni kelen ko k'ale t'a la e ko tɔn in a sigili bɛ bɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma k'a fɔ ko jamana sabari dulonnen bɛ o kɔrɔ min kɔni ye tɔn ye a sigiliko kuma t'a la nin waati la mɔgɔ tɔw de fo ka taa fɔ ko waati jan kɛra sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔw de min ye tɔn ye a jabala bɛna kɛ jamana jumɛn ye nafolo jumɛn ni nafolo jumɛn de kan ka bɔ ka don a la kɛlɛkɛcɛw hakiya bɛna kɛ joli ye mɔgɔ tɔw de minɛnw bɛna sɔrɔ min a ko n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ CEDEAO ale ka hakilinaw jidinen ka bɔ nansaraw fɛ yen cogo min na a ko nin tɔn kofɔlen in mɔgɔ tɔw n'o ye anti coup d'État ye i b'a ye k'a fɔ nansaraw de bɛna o fana financer olu dɔngɔ olu sago o bɛɛ lajɛlen de bɛna k'o fana la a ko bolo min bɛ sanfɛ bolo min bɛ sanfɛ o de sago bɛ tɔn sigi wari yɛrɛ t'aw bolo ka tɔn mun de b'u bolo foyi tɛ yen dabaramugu la i ma ye siège kura jɔlen bɛ yen siège kura min bɛna jɔ sisan Chinois ko kulu de bɛna nafolo bɔ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔw de min ye antitourisme ye i b'a ye k'a fɔ o fana nafolo fana ntanya bɛɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko donjan kumaw de don n'a bɛ sigi diɲɛ ma don o don maa si tɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ kɛrɛfɛ o b'a yira k'a fɔ min kɔni ye coup d'État ye olu kuma banna Bakari Kalafiliw kɔni kɛra ka ban ka jamanakuntigi kura sigi o jamanakuntigiw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka tɔn a sariya a taabolo mɔgɔ tɔw de a magama n'a karama ni ka se ka da k'o don o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaaw ye u ye nin hakilina min ta ale kɔni bolo ko nin kɔni tɛ ngolofa ko ye ko k'a da ka jamana minnu yɛrɛ bɛ ni bamancɛw bɛ n'o ye Mali Burkina Faso Niger ye mɔgɔ tɔw ye k'u ye mun de ta fɔlɔ ka anw sɛgɛrɛ dɛmɛ sira kɔnɔna la an ka duguw bɛ ka buruja jamanadenw bɛ ka buruja an ka bolofɛnw bɛ ka buruja o tuma CEDEAO ɲɛmaaw k'u bɛ yɔrɔ jumɛn la walima hakilinaw bɛ congé la wa mɔgɔ tɔw min bɛ ka kɛ ni jamana saba kɔnɔ mɔgɔ tɔw duguw bɛ ka ci ka ban jamanaw bɛ ka kɛ tomo ye o tuma k'u bɛ ka mun de ma kɔnɔ sa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ a tɔ minnu bolo n'u t'o bila ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la minɛn minnu b'u bolo n'u t'o bila ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la nafolo minnu b'u bolo n'u t'o ta ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la k'u bɛ ka mun de ma kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔw min ye an ka bugu ye a bɛna jeni k'a baw sigilen ɲɛna k'u fɛn wɛrɛ ɲinina don mɔgɔ tɔw ko n'o tɛ min ye dɛmɛ kɔni ye n'u kan k'o boloda o tuma ko jamana saba min bɛ kɛlɛ kɔnɔ bi u kan k'an dɛmɛ ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli don bɛ min da i ka kɔrɔfɔ kan o de ye nin force contre le coup d'État ko coup d'État kana kɛ tugun wallahi u ka sigi n'a sigina président ne kɔni sugantila hali kalata sira fɛ a kɛra sira wɛrɛ ye an ka kalata sira fɔ sa i ka suganti élection sabula k'i sigi k'e bɛ n'i sago ni dungɔ kɛ jamanadenw na wallahi ni coup d'État ma k'i la ko bɛɛ ye kalo ye hali bi kana siga Tajitu ko in kun bɛ cogo min na fɔlɔ an bɔl'o la a ko yɛlɛmana mɔgɔ Tarawele an kana sɔn coup d'État ko ye mɔ sa a bɛ jamana lasegin kɔ an kana bama coup d'État kan dɛ an kana sɔn a ma nka n'i sigina jamanadenw ye danaya d'e kan k'i sigi n'i sigina a fɔra i ka min kɛ o kɛ jamanadenw ye an ka bɛn ko la o ka fisa ni waati bɛɛ coup d'État jamana min bɛ coup d'État la tuma bɛɛ o jamana ka taaɲɛ ka gɛlɛn dɛ an m'an sigi o fana kan dɛ sen kelen ka taa ɲɛ sen saba ka segin kɔ i bɔr'i nɔ na wa i tɛgɛ don Bajabate ni yen tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'alerte o don l'alerte Bazumana Kane nin ye a ka fasiri ye a ko cogo di Bazumana ko ɲɔgɔn ye min n'o tun bɛ anw ka gouvernement ani synergie des syndicats d'éducation signature du 15 octobre 2016 n'o ye lɔkɔli karamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye e ko u ma bɛn ko la wa nka bɛnko la in n'i y'a ko ta k'a lajɛ e ko a ma kɛ fura ye ni ka jɛkulu ye ni k'a maa don ni k'olu fara wa bawo min ye gouvernement ka hakilina n'o y'a ka proposition ye a kɔni bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min maa minnu n'olu tun bɛ n'olu tun taa bɛ négociation na n'o de ye sigi ka kuma ye o min n'o tɛmɛna o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni maa caman bɛ olu sɔnna hakilina ye ma n'o de ye article 39 application n'o de ye k'a don bala ko article 39 o ka da kɛrɛfɛ wa min ye premier ko ye o de ka ta ni k'o yanga maa caman bɛ yen zango minnu n'olu bɛ an ka wulakɔnɔnaw la olu y'a jira k'a fɔ ko prime de responsabilité ko kuma min n'o bɛ sen na ko jɔnka la k'olu fɛ ko don nka fan dɔ maaw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'o ye kulu fan dɔ ye nin kulu kelen kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ k'olu fɛ la ko tɛ bawo n'i y'a lajɛ article 39 olu bɛ o de nɔfɛ o ka se ka don bala n'o donna bala laɲini caman bɛ ɲɛnabɔ nka gouvernement y'a jira k'a fɔ se min b'ale ye bi na ka se ka nin karamɔgɔ ninnu ka lafasɔnjɛkulu ka kumalaselaw k'u bila u ka minɛn kɔnɔna na o de ye prime ko ye n'o ye prime de responsabilité ani prime de risque o bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a to a da ko prime ka ta ni k'a di lakɔli karamɔgɔw ma wa a bɛna kɛ fɛn min ye n'i y'a lajɛ
min ye nin jɛkulu ye n'o ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn jɛkuluba ye u kɔni o ni ministre fila ye ɲɔgɔn ye an ka ministre min n'u ɲɛsin bɛ nafoloko ani sɔrɔdaboloko ma n'o ye Aluseni Sanu ye o n'o ye ɲɔgɔn ye ka taa se min ye ministre min n'u ɲɛsin bɛ anw ka sɔrɔdasiw ka koɲɛ ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye o ni ministre so fila n'u ministrew ye ɲɔgɔn ye wa bɛnkan kɔni kɛla fɛn min ye ko prime in bɛna kɛ sababu ye min ye san o san lakɔli karamɔgɔ nafolo min bɛna ta ni k'a di u ma a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 12 ani miliyɔn 200 ani 98 ani 8 a n'a kunkan fɛ n'i ye ko in lajɛ farankan bɛna kɛ min ye i tulo ma jɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye kɔrɔlen min dun ye maître auxiliaire ye catégorie C olu kɔni tun bɛ nafolo min ta o ye 6000 ani 200 maître titulaire o ye 7000 ani 200 min ye maître principal ye 8000 ani 200 professeur titulaire o ye 10 ani 100 c'est fort professeur principal o de ye 10 ani 1 ani 600 gani prime nunu farala kan min ye maître titulaire ye prime nunu ngoni abena kɛ sabu ye min ye 2000 ani 200 c'est fort la o de ka fara ni sara kofole nunu nga wa ni ya ta ka lajɛ n'o de ye faranga ye maître auxiliaire o min dum 6000 ni doni ta dɛ n'o ye catégorie C o bɛ taa 8000 ani 400 o bɛ di ama n'o bɔla yen min ye maître titulaire ye o fana n'o tun bɛ 7000 a fɔ 7000 ani 200 ta n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo in dili o bɛ kɛ sababu ye ale ka taa 8000 a fɔ 900 ani 400 n'i ye maître principal fana ka taabolo lajɛ faranga in bɛ kɛ sababu ye ale ka 10 ani 400 o ka di a ma professeur titulaire o ye 10 ani 2 ani 300 wa min ye professeur principal ye o ye 10 ani 7 ani 800 wa n'i ye a lajɛ professeur agrégé min kɔni ale tun bɛ min ta ka kɔrɔ dɔ bɛ foro fana kan o bɛ t'i jɔ 10 ani 5 ani 800 ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ n'a sɔrɔla kulu kɔni tilamɛ fila ye kunun ko ɲɔgɔn ye wolola nin na k'a fɔ min ye faranga ye primuko la o kɔni o na ta ni ka kɛ ka fara lakɔlimɛtiriw ka sara kan wa maa caman de bɛ yen minnu sɔnna a ma maa fankelen dɔ maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna don nin ko da fɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Bazumana Kane ye ko dɔw kɔni bɛ olu kɔni ko article 39 tant que o ma bila sen kan o ma sigi sen kan k'a waleya olu kɔni tɛna jɛnɛ a ye hakilina jigi a y'a jira k'a fɔ kunun ko o kelen ni kɔni min y'u ka ɲɔgɔn ye sabula min ye an ka kalanso kalanbulon 9nan ye n'o 9e de lakɔlidenw ye olu minnu tun bɛ ɲɔgɔn dan na k'u ka ɲɔgɔn dan ma dulon wa k'a sabu kɛ nin ɲɔgɔn ye a kɔni kɛla sabu ye ni ka lakɔlidenw ni k'u ka taabolo ni k'a bila ni k'a sumaya ni nanzara fɔlɔ ko k'a bila retard la nin mun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Bazumana Kane a ka fasiri don Bokar Tarawele ne bɛ n bolo don tuguni le épouse sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Elhadji Cɛmɔgɔ Tarawele cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn siga t'o la Bokar Tarawele nin ye cɛkɔrɔba ka sɛbɛnni ye cɛkɔrɔba ko Bokar Tarawele e sigi min ye an ka jamana ye e Bokar e ko ɲɛta ko bɛ anw kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla de ka sɛbɛnni don dɛ a ko n'i ye ko jateminɛ Bokar Tarawele anw de bɛ wotoro ni k'o bila fali ɲɛ walima so ɲɛ Bokar Tarawele ko k'o sama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow lajɛ baara ka kan ka daminɛ ni baara min ye Bokar Tarawele Mali kɔnɔ an t'o kɛ dɛ an bɛ taa daminɛ kɔfɛ a ko jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni dɔ bila n'o ye motobolilaw ye Bokar Tarawele tiɲɛ don kasike a bɛ kunkolo lakana motobolila n'i bɛ boli siraba kan Bokar Tarawele i ka kasike don o bɛ kɛ sababu ye maa tɛ kasara bɔ fan dɔn ni binni kɛra min ye kunkolo ye ale de kɔni gasi ka di Bokar Tarawele janko jangaro kana ta ka kunkolo sɛgɛrɛ o tuma kasike de bɛ se ka don n'o cɛ sɛbɛnnikɛla ko o tɛ nkalon ye n'i ye siraba yɛrɛ sariya lajɛ moto man ka boli abada ni kasike tɛ o tɛ Mali ye o ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnikɛla ko min y'o kasike ko ye Bokar da tun fan b'o la ni k'o kɛ wajibi ni fin ye malidenw la Bokar n'i ye kow lajɛ maaw tɛ wajibi fɛ bilen wajibi ko kuma min tun bɛ o bilala pentenkɛlaw sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye yanni kasike ko kuma o tun ka kɛ ndama ye o tun ka kɛ dunu ye o tun ka kɛ ntamani ye ni k'o fɔ waati bɛɛ lajɛlen la Bokar Tarawele ko munna moto a bɛ boli sira min kan munna jamana ɲɛmaaw ma sira k'a don bɛrɛ la munna o ma sira ɲuman dilan ka di jamanadenw ma an bɛ don min na ko bi Bokar Tarawele ni maa min ko k'i tɛ tiɲɛ de fɛ dɛ Bokar o tuma i b'i dafa fɛn wɛrɛ la n'o tɛ min ye sirako ye an ka jamana in kɔnɔ Bokar Tarawele ko sira ɲuman a bɛ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko
a jɛngɛ jɛngɛnin don a tigɛ tigɛlen don a sɔgɔ sɔgɔlen don Bɔkari Tarawele o tuma i b'a fɔ k'i bɛ yɔrɔ jumɛn na a ko min ye an ka faaba ye n'o ye capitale ye Bamakɔ Bɔkari Tarawele o de Bamakɔ kɛn bɛ fɛn wɛrɛ ye bi n t'a si dɔn Bɔkari Tarawele a ko ministre fila bɛ wele bɛ bila olu ma min kɔni ye siraba ministre ye madame Dambele Madina Sisoko Bɔkari Tarawele o tuma k'a ka wuli ka jɔ min y'an ka sirako ye min ye siraw ye Bɔkari Tarawele ko hɛlɛ ni min kɔni ye moto ye Bɔkari Tarawele o tuma kasigi mana k'i kunkolo la cogo o cogo dingɛ bɛ dingɛ la n'i cunna kɔnɔ Bɔkari kunkolo dɔrɔn sɔgɔli tɛ ko ye e ko kan tɛna bɔgɔti ka bɔ yen de kana da gasigi doli ma a bɛ bɔgɔti kasigi ye dɛ yɛrɛ bɛɛ ka don kasigi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye jamana marabaaw ye u kan ka baara min kɛ o do ye joona ni ka dingɛw bɛɛ lajɛlen kole walima ni ka sira manakuraw ko da ni ka siraw lafiya ni ka ni lafiya o daba minnu fana bɛ to sira sɔgɔsɔgɔlen ninnu kolili la o fana t'o da ka ɲɛ waasa olu ka to ka wele sanga n'a ka waati contrôle de bɛ yan mais fɛn dɔ f'i ye o bɛ taa mananjini bɔnte i bɛ taa sɔrɔ hali semaine kelen semaine fila a mananji bɛ sin ka yaara ten Bɔkari Tarawele cɛkɔrɔba dɔ ka kuma don ko ni maa min sara Maliko la k'i sujugu taara lahara ka n'i yɛrɛ faga dusukasi la Bɔkari Tarawele n bɛ fɛn dɔ f'i ye baara bɛ ka di entreprise minnu ma ni ka dalikɔrɔw lawuli ka dalikɔrɔw da ka gidɔrɔn kɛrɛfɛlaw ka fosse kura dilan Bɔkari Tarawele o dalikɔrɔ min lawulila dɛ kabini samiya cɛmancɛ taa o béton dalen de bɛ maaw ɲɛ hali bi o ma ta ka bɔ yen o gabakuruw ma bɔ yen o cɛncɛnw ma bɔ yen o bɔgɔw ma bɔ yen o Mali bɛ yɔrɔ jumɛn na maa min b'o contrôler bɛ yɔrɔ jumɛn na o bɔgɔ n'o cɛncɛn n'o daliw o farala sira dɔ kan ko Mali Mali kura bɛ min wa o b'a ye samiya mana kun bɔ dɔrɔn o bɛ tila ka wari de sara tugun wari de bɛ bɔ k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma o ko o fɛn ninnu fana wa accident sababu filɛ nin ye dɛ k'o dalen to an ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ o sira denni minnu bɛ yen o sira sɔgɔsɔgɔlen minnu bɛ yen Bɔkari Tarawele min kɔni ye siran ye k'a tɛ ka furan Mali siran yɛrɛ furanni k'a dabila la mun y'a dabila Bɔkari Tarawele min kɔni ye gɔngɔn ye k'i b'o de ye dugu mana jɛ fo ka taa fɔ ko su kora i b'a fɔ ko sisi bɛ ka yɛlɛ sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko manifinw de bɛ k'u bolo dabiri u nun na manifinw de bɛ k'u bolo biri u ɲɛ na u bɛ boli kɔnɔna la i b'a fɔ ko kasara sɛbɛnnikɛla ko coronavirus bagala yɛrɛ ma n'o tɛ kasinen doli sababu filɛ nin ye gɔngɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye ninakilibanaw ye maa minnu ye Bamakɔ duguba sigibagaw ye a ko n'i ye ninakilibagatɔ bɔ jama la ko tɔ b'a dɛn min ye fugonfugon dimi ye mura sɔgɔsɔgɔ Bɔkari Tarawele ka taa bila kɔnɔdimibanaw la choléra Bɔkari Tarawele kunfilanintu a ko nin bɛɛ lajɛlen sababu ye nɔgɔ de ye a ko o nɔgɔ kɛ bɛ malidenw sigiɲɔgɔn ye an bɛ da o la an bɛ si o la an bɛ baara k'o kɔnɔ an bɛ segin so a ko saniya bɛ min ɲɛmaw bɛ min sira tɛ furan bilen wa mun de y'a to sira tɛ furan a furanbaliya ye kun jumɛn ye ɲininkali sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele ni wulikajɔ bɛ jamana ɲɛmaw la Bɔkari Tarawele ni hakilina fila sabu n'i y'a mɛn ko développement i b'a fɔ ko kɛnɛya n'i y'a mɛn ko développement i b'a fɔ ko siraba a ko siraba bi ka taa bila sanuya la Bɔkari Tarawele ko ntanya de bɛ Mali kɔnɔ bi o tuma min ye Choguel Kokala Mayiga a ka gouvernement Bɔkari Tarawele n'u ma dɔn se yɛlɛma ko min kɔni ɲani ni tɔɔrɔ kɔni ye o bɛ Bamakɔkaw kan bi wa bon an bɛ min f'i ɲɛna a tɛ mɛn sɔɔni min ye remaniement ministériel ye n'o ye yɛlɛma ye o bɛ boloda o tuma yɔrɔ tɛ furan fo ka kɛ yan kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le pousse kɔnɔ Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele ale ka sɛbɛnni an bɛ taa Ahmed fa fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔkari Tarawele i bolo don Bɔjabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn dɔw k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon Mahamane Touré nin ye a ka fasiri ye laadala ɲɔgɔn ye kalo o kalo anw ka sɔrɔdasiw n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye olu ka kunnafonidi sira n'o ye DIRPA ye e ko a ɲɛmaayaso n'o ye ɲɛmaa yɛrɛ ye colonel Sulemani Danbɛlɛ a bɛ wuli ka jɔ kɛ min ye direction de l'information des relations publiques des armées an k'a ma dalatila la ne bakurunbala ko DIRPA olu kɔni o kɛn bɛ ka nin laada sigi maa wɛrɛ kana kunnafoni sɔrɔ ni k'a kɛ a sago ye k'a yɛlɛma k'a kɛ a ni dungɔ ye n'i ye ko in lajɛ kalo o kalo wele bɛ bila don kibaru tigilamɔgɔw ma ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ baara minnu kɛla kalo kelen kɔnɔna na o baaraw o kɛla ka se hakɛ minnu na da bɛ don o la hali n'a sɔrɔla gɛlɛyaw fana sɔrɔla ko kɔnɔna na a tɛ dogo i bawo an bɛɛ lajɛlen ye maliden ye a bɛ ɲɛfɔ don kibaru tigilamɔgɔw ye o i b'a ye fana kununko décembre kalo tile 12 san 2022 min ye DIRPA jabaala ye e ko a kun kɛn tɛ ka don kibaru tigilamɔgɔw
bismillah wa mi ye colonel Suleiman Damale ana no fe maw yu dadu korofola ni ya ta ka laje mi aunga wul masri tabawi ko bibi na jongo ala anga tiemfo bawu kuna fun laban langulu munu lu folo mbe je laban kuna fun industria no réseaux sociaux ni ka jira ka fo mi aunga faso maliba finin do nawi no yanga porteur d'uniforme yi kerengere nyala sordasu munu mbe théâtre d'opération zamlala ko ni ngembe ga dantama waleta ni ka nyeshi jamana dendo ma jamana konnana ko korofo ko kalunde mentaka ko walni kuma yira fodolai malide kati malide nyaye ma wera bulo ko ta ko dako kandige wal maka mugu chala kelen flafota ani ko korofo ko kalunde mentaka ni ko inlaje mi ye farabugu ye o kunga ngo kibaria o bola ka benkena ko yalma ko farabugu ko inka ko chayame donki baruka ko donki baruti la moga korofola ko yalma ka ko be chugodi mi ye dirpa nyamai no colonel Sulmani Damle aya jira ka fo mi o jabi lome femina o de ji de barka kabbu ni ye farabugu ko taka laje gele ndamne fura dama kana bugo sisala mi ye babli do no ye boye o koni o de kun kembe sabuye mo be dunga boge farabugu kon nana ko ga ko point mugu perenta dole point na jatike wole ke bawve no ye terrorizuye akoni gela sabuye ni ga farabugu dole ni ka ageleya ko ga ko mi ye pisi fanaye pisi asiri saji o koni avion bele ba kule munu no lube dununta kasega ta ni farabugu kanu ni gunye bosrala ko fana jigi yoro ko ta farabugu ko farabugu ajiko de fanga kabbo ko ga kame dunu no ko bi mi ya farabugu ko jiko ni bala ga jigi doni wa kamyo munu mbe no lu ko ni nganga munu saloga ni gasega ni bara nunu chisara ni ga tama ko ni o baro bele jilin labe me gaba wani ye Sulmani ga ko laje no colonel Sulmani Damle dirpa nyama ako ko mi onga fe wulu masri tabaw ye kerengere nyala anjigi dambanga pangulu mununga no ye kelege pangulu ye uka wulika jo mi ni ya taka alaje mi ni ya alaje November kalo ukoni uye boli hagaminge ko beti jo boli biduru boyongula ko sanga October kalo temelena ukoni October kalo temelenta ugara binani ani wolovla ye wani yanga avion de reconnaissance ufana laje umuga ani shege uluye boli ko muga ani shegige ka sanga October kalo fanana obeti jo bisa ba ani durula nimbela jile mba jira ka fo mi ye wulika jo ya bala ka ke wa mi ye bamanjila ka uye no ye jatiga wale keba uye terrorisu ukoni ufanga bala ka duga je dona duguje wani ya laje alisa mi ye anga avion de transport uye ukoni ulu fana ye boli minge kalo temelena ko mi ye novarbu kalo ye ko obeti jo biwulovla ani durula ka sanga optoro kalo fana tama oye biworo ani wolovla ye wa mi ye uka boli rani ya bele jile franyonga novarbu kalo salena obeti jo keme ani biduru ani sabala mi ngoni seve bamanjila ka nye dala fon vengo ninga vengo ni nu ko ngunge meka yoro do ta ko ke udaga yoro ye o flegulo njila ni go da kulunci wa wati natawla ni ya laje mi ye bamanji eko ube sona tuku oni onga ma ugu disida nywana wa wamani otala ka getu ni ubu dowo mugu perenta o anga ma ube bulisra mununga no yuga munu salo ke yoro no e patrouille okoni ube mugu perenta o de dosra nununga wa ofana doli eko anga ma ukende ka fele soro ni belajile na wa ma bese ka fo de ba jugumi na yo gwefu ka wuluso anove eko lule era de gunte terroriste wa ba u falimi no tugu terroriste la nu o keme sabuye nu ko ujatike ko ga fero che ubulo alu be bengali minge ka nyeshi anga tugo dala dugu nunuma tugo da dugu nunu ni ulaje mi umeta jagwa e fanga da manivu na ko sharia ko jaga akona jago mana franyonga ni yashi da madoy anga mo fona be janda unye ko osaku o maloboro no nyoboro ani ka baboro ko belajile salo ko di moma ase no dugu ngo dese o be mamununa mi yo colonel Sulmani Damle dirpa to ala ako jongo ala belajile ngo ninga dombi ka fo mi ongo forces armées maliennes u keme ku ujoro la mine ngo mi no tumbe ula mine onzoro la fuka geni misi wasai al nasro la dogo ni mbala ka san ali saka faraka o koni ambelajile jigisigila wa ambelajile no sojaledu ni ngwe tabai sema mina ya sama ga bo nouvelle horizon konna na Muhammad Nature aka fasiritu
Bokar Tarawele ni mina o kadi ni mina ka faraka o fana kadi no ye Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Toguna A Tarawele Toguna A Tarawele ko Bokar Tarawele jamana kunkanko kuma Bokar Tarawele maliden bɛɛ lajɛlen kɔni kan k'i ka hakilina di Bokar Tarawele janko ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Bokar Tarawele jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ni o ye mouvement Génération Peuple Solidaire ye n'a ɲɛmaaba ye Cheikh Keita Bokar Tarawele k'ale y'a ka tiɲɛ 4 fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛra lajɛba dɔ senfɛ lajɛ min Bokar Tarawele u ye jɛrɛjɛkulu fara ɲɔgɔn kan min ye sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 10 a kɛra kalabankurakaw fɛ Bokar Tarawele n'i y'a lajɛ jɛrɛjɛkulu dɔ tun bɛ yen n'o ye association min ye setan jigi Bokar Tarawele ka fara min kɔni ale ka association kan n'o ye mouvement Génération Peuple Solidaire ye Bokar Tarawele min kɔni ye wulikajɔ ye u y'o boloda wulikajɔ in a bi tali kɛ mun kan o de ye ka dabali ni fɛrɛ Bokar Tarawele sabu jɛrɛjɛkulu k'a sigikun ye mun ye a sigikun ye mun ye ka se ka jamana k'a dɛmɛ maa minnu ye marabaaw ye Bokar Tarawele majɛ bɛ fan minnu fɛ Bokar Tarawele hakili bɔn bɛ fɛn minnu kɔ ni ka hakili lajigi kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko association setanw jigi maa min ye o ɲɛmaa ye Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ Madame Keita Aïssata Tamba Kulubali Bokar Tarawele k'ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka tɔn sigilen bɛ min kama o ye dɛsɛbaatɔw jigi fantanw ye maa minnu bɛ kɛrɛfɛden na ni ka se k'o bali an ka jamana kɔnɔ kalanko ni k'olu furakɛ ka bɔ degun kɔnɔna la wali ni ka na ni nafasɔrɔ siraw ye Bokar Tarawele u ni jɛrɛjɛkulu min fana bɛ ɲɔgɔn bolo ni o ye Génération Peuple Solidaire ye n'o ye kɛn yɛrɛ ye Bokar Tarawele Cheikh Keita ale fana ka tɔn sigilen bɛ o fana hakilina kelen na min ye fantanw jigi Bokar dɛmɛ ni dɛmɛ ni ka na ni hakilinaw ye min bɛ se ka jamana marabaaw k'u dɛmɛ Bokar Tarawele u y'a yira k'a fɔ u tɛ ngwara daba kɔ o kuma u tɛ tugu jamana ɲɛmɔgɔw fana kɔ min kɔni ye bilasirali ye olu ta o ye u mana fɛn mun ye u b'o fɔ ni k'o ɲɛsin jamana ma sabu jamana tɛ tunɔmada an bɛɛ lajɛlen jɛ don Bokar Tarawele forobafɛn o bɛ foroba minɛ forobafɛn Bokar Tarawele bɛ kɛ ni foroba hakilinaw ye sabu mɔgɔ kelen dɔngɔ n'o sɔngɔ Bokar Tarawele o man ka ta ni k'a ɲɛsin a ma ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ Bokar Tarawele bɛɛ lajɛlen ka birikiden kelen jamana jɔliko la min ye maa si man ka t'o kɔ min ye Cheikh Keita ye a y'a yira k'a fɔ ale ka jɛrɛjɛkulu n'o ye kɛn yɛrɛ ye Bokar Tarawele ko bamanankan don i ka k'i yɛrɛ ye o ka fisa i ka kɛ maa wɛrɛ ye i ka k'i yɛrɛ ye min ye bɛnbakaw ye olu ka hakilina u ye fɛn mun dilan ka bila i senkɔrɔ olu ka hakilina u dɛsɛra fɛn minnu na u ye fɛn mun nun don Bokar Tarawele ko Mali n'i y'a tariki ta k'a lajɛ n'an kɛra n yɛrɛ ye an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye GPS kɛn yɛrɛ ye Bokar Tarawele an man ka ɲɛbɔ maa fɛ sabu Ala kɛn bɛ ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali ye n'i ye Mali jukɔrɔ nafolow lajɛ n'i ye Mali sanfɛla lajɛ ba joliba fila min bɛ Mali bolo Bokar ni ka taa ye k'a fɔ dun ka fa kɔngɔ de b'o jamana la Bokar Tarawele ko ye baarakɛbaliya ye ni ka t'o jamana lajɛ min ye nafolo bɛ ka buruja Bokar Tarawele ko bɛ tali kɛ mun kan ale kɔni bɛ min fɔ jamana marabaaw ye maa minnu ye nafolo burujabaw ye Bokar Tarawele maa minnu ye foroba nafolo dunbaw ye Bokar Tarawele wulikajɔ min kɛ b'u nɔfɛ Bokar Tarawele k'a kana dan min ye wulikajɔ denni mɔ dɛ a ka kɛ wulikajɔ belebeleba ye Bokar Tarawele ko in k'a sen fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ maa o maa ko de nɔ bɛ faso nafolo dunni na an ka foroba wari an bɛ jɛ an ka sira dilan wariw an ka usine dilan wariw maa kelen tɛ se k'o dun k'i da maranga k'i bɛ tila k'i sigi jamanadenw kunna Bokar Tarawele ko k'u malo k'u ko bɔ fiɲɛ na Bokar Tarawele nafolo min b'u bolo tuguni dɛ o tuma k'an taraki ka b'u bolo k'a feere k'a bila an ka foroba wagade kɔnɔ n'o ma kɛ k'a tɛ dabila sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele n'i ye kow taabolo lajɛ o tuma min y'a ka tiɲɛ wɛrɛ ye a ko jamana kelen si tɛ se ka jɔ ni yɛrɛ ye Bokar Tarawele min kɔni an ka jamana ye a ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mun na k'a b'a ɲini an ka jamana marabaaw fɛ hɛlɛ ni Sanba Jo bɛ fɛn dɔ la o tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ an ka segin an ko an ka bolo ni ɲɔgɔnmaya kɛ janko min kɔni jamana in ye a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ hakilina caman na sabu min kɔni furukufuruku fɔ ɲɔgɔnkɔ min bɛ Mali ni a teriw cɛ Bokar Tarawele ko da man di an ka jamana la ko ka tiɲɛ fɔ dɛ Kɔnɔbarikaw ka cɛden 46 Bokar Tarawele ko hali ni an jo b'a la ale bɛ min fɔ bilasirali la o tuma ko hali bi an ka sabali an ka bɛn ko la sabu i jo don n'i ma sabali hali bi k'i bɛ taa bɔ i jalaki kan Ala ma kisi la sɛbɛnnikɛla ko babali kan fɔ Bokar Tarawele a ko n'i ye ko taabolo lajɛ nafolo mun tɛ jamana kɔnɔ Bokar Tarawele ko hali bi min kɔni minisiriso dɔw ye olu ka nafolo kɔni giriyalen bɛ nafolo bɛ ka buruja ye hali bi dɛ Bokar Tarawele ko malidenw sigilen ɲɛ b'o la Bokar Tarawele ko min kɔni ye CNT ye i b'a ye k'a fɔ dɔ farala o jamakulu kan maa 26 a ko kun t'o la sabu ko wari tɛ jamana min kɔnɔ mun na dɔ bɛ fara o kan o tuma min kɔni jamana ye k'a bɔ transition kɔnɔ ka tigɛw di ɲɔgɔn ma sariyaw ka se ka bato hakilina minnu tara olu ka waleya fo ka taa bila kalafili kura kɛnɛ kan Bokar Tarawele
ko de kan ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye wa o y'olu fana ka hakilina ye k'olu na o baara kɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ fo ka taa fɔ don min na ko kalafili kura kɛra 2024 ni ka masakɛ kura sigi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Toguna A Traoré ka fara Nouvelle Horizon fasere jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate o ko tɛ ko ni foroba misi ye foroba ɲɔgɔn ɲimi foroba kuma de bɛ o ban ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Abdul Dambele ye Abdul Dambele ko nisɔndiya ko tun bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan kunungo cité universitaire de Kabala o kuru belebelebaden kɔrɔ kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di an ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye kunungo n'i y'a lajɛ maa min n'olu bɛ a kɛrɛfɛ waasa ka se ka baara ye ni k'a bolo da olu o dɔ bɛ tali kɛ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ a ka sanayɛlɛ kalanso ko ma n'o ye ministre de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique ye ka taa se siniwaw ka lasigidenso min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ lasigiden n'o ye Chen Ziong ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔrɔfɔ ye a kɔni a daminɛna ni sini ka lasigiden min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ ale ye kɔrɔfɔ ta Chen Ziong a ko min ye anw ka jamana ye filanitiriya min bɛ faso Maliba ni sini jamana cɛ ko a bɛ waati jan bɔ min ye waati jan n'i y'a bila o kɔnɔna na fo san 62 bɔɲɔgɔnko sini ni faso Maliba siniwa jamana ni faso Maliba olu kɔni tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma min ye sira caman ye o bɛɛ lajɛlen dili don teriya in kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye cité universitaire de Kabala phase 2 nin y'a ta ko filanan ye bâtiment belebele 7 o kɔni k'a jɔ k'a ban k'a tile ta ni k'a di anw ka jamana ɲɛmaaw ma waasa min ye anw ka sanayɛlɛ kalanso lakɔlidenw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka to i fa jamana kan ka kalan nafama sɔrɔ bɛɛ ka to i fa jamana kan ka kalan waasa min ye jamana kɛmɛ k'a jigi min da i kan i ka se k'o jigi in fɔ waati de don nataw kɔnɔna na n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin bâtiment 7 sefɔ wari miliyari 30 bɔɲɔgɔnko a bɛnna o ma min kɔni a bɛ dugukolo fiyɛfiyɛ min kan o de ye hectare 9 a n'a kunkan fɛ wa n'i ye ko in lajɛ min ye siniwaw ka lasigiden ye n'o ye Chen Ziong ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin bâtiment ninnu jɔli ye a bɛna dɔ fara Mali kalanko a dawula ni a sara kan waati ni don nataw la lakɔlidenw fana k'u cɛsiri jamana jigi d'an bɛ u kan diɲɛ don o don an bɛ bɔ an b'an ka hakɛ ɲini ko hakɛ ɲini ye tiɲɛ ye dɛ ko nka n'i tora kalanbulon kɔnɔ k'i ka hakɛ fana ɲini k'a bɛ kɛ sabu ye i ka hakɛ a ka d'i ma bonya ani basigi kɔnɔna na wa a ka kɔrɔfɔ baale min y'anw ka sanayɛlɛ kalanso ministre ye n'o ye professeur Amadou Keta ye ale ye kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ bi in na min ye sanayɛlɛ kalanso lakɔliden maa 2000 olu kɔni de taara siniwa jamana kan ka taa walan ka kalan kɛ yen ka segin n'o jɔnjɔn ye wa min ye u nali ye a kɛla sabu ye faso Maliba ka sɔrɔda bolo ma sira misɛn sugu bɛɛ lajɛlen fɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na dɔ na fara o hakɛ kan o fana bɔlen koyi kuma kɛnɛ yɛrɛ bonya minɛ tun bɛ maa min bolo n'o ye cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye a ye kɔrɔfɔ minɛ a y'a jira k'a fɔ a sewalen don san 62 filaninteriya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko jɔnko Ala siniwa jamana maaw u bɛ fo u ka kɔnɔnajɛlenya la u bɛ fo u ka wulikajɔ n'u ka tilelenya la u kɔni anw ka teriya in daminɛ fura dama kana bugɔ sisan la don kelen da kelen u se ma don anw ka jamana marako foyi la ni dɛmɛ tɛ dɛmɛ n'o kɔni bɛ b'u ka jamana yɔrɔ ka ɲɛsin anw ma o bɛ wulikajɔ ni cɛsiri ta k'o ko ni ka o sɛgɛrɛ ko k'a fɔ n'u sen don anw ka jamana maracogo la wa o m'o kɛ ko n'a sɔrɔla o ye maa dɔw taabolo ye ko siniwa jamana taabolo tɛ o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga halisa a y'a jira k'a fɔ nin fɛn min n'o ye nin bâtiment 7 ye o min jɔlen filɛ ne nin y'a phase 2nan ye ka di anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma cité universitaire de Kabala o kɔnɔna na k'a kɔni k'a bɛna kɛ sabu ye ni ka kalanko ni ka dɔ fara a dawula n'a yanga kan ko bawu kalanko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u haminanko ko belebele don lakɔlimɛtiriw fara lakɔlidenw kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila i ka hakɛ minɛn kɔnɔna na cogo min na waasa jamana in ka ja don dɔ la o kɔni ye jamana marabaaw u hamina ye nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Abdul Dambele a ka fasiri nin phase 2 a ma kuma phase 3 kan dɛ phase 3 bɛ kɔfɛ a ayiwa nin kɔni nin ye kun ye kun filanan ye o kuma k'u ka teliya joona sinon k'u ka filanin teriya o kuma k'a ka di n dama o kuma Baba Traoré o kuma an bɛ an kun jasa ni tɛ wasa ni tɛ yasa ye o kuma an bɛ de ka yamaruya kɔnɔ o bɛ bɛn
cɛ ka pep bojabate namu ndara nana dantigeli wɛrɛ tɛ o la hali ne ko bala cogo bɛɛ wari jona ne bɛ tigɛ don ado Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamani Touré gom wari tɔgɔ de a ko min ye sɔrɔsikɛ Abdelkader Arbi wari tɔgɔ de a n'a ka denbaya ko malisigi o daminɛla sɛbɛnnikɛla ko wari tɔgɔ de min ye ni sɔrɔsikɛ ye n'a tɔgɔ ye Abdelkader Arbi wari tɔgɔ de ale furumuso o de tɔgɔ ye ko Alima Sise ala kɔni y'u garisɛgɛ den 9 wari tɔgɔ de min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko wari tɔgɔ de nin kɔni ye record de batule sabu n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ maa min kɛra sababu ye jiginni kelen ni ka den caman sɔrɔ o tun ye den ye min ye faso maliden Alima Sise ale ye record bati sɛbɛnnikɛla ko wari nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ala ale ka masaya kɔnɔna la wari tɔgɔ de min ye ni sɔrɔsikɛ ye wari i b'a ye k'a fɔ ala filɛ ne ka den 9 d'a ma musomani 5 ani cɛmani 4 sɛbɛnnikɛla ko den ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen don gijigije sɛbɛnnikɛla ko kabini kɔnɔ a bɛ kalo 7 la min ye nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ o tuma jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ muso a ka bila joona a ka taa jamana wɛrɛ la setigi jamana maa minnu bɛ se ka bɛrɛ jan ko a kana se ka kɛ ni degun ye ala ye a garisɛgɛ bɛ Marɔku ma sɛbɛnnikɛla ko a selen Marɔku yen jamana ɲɛmaaw y'u mago don a la min ye Urwa Mohamɛdi Sisi ye wari a ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Alima Sise a y'a yɛrɛ sɔrɔ Césarine na wari tɔgɔ a kɛra mai kalo tile 4 san 2021 n'i y'o lajɛ ka na bila bi la san 1 ani kalo 7 wari tɔgɔ min ye cɛmani 1 o tɔgɔ yɛrɛ dara Urwa Mohamɛdi Sisi la wa min ye cɛmani 1 o fana tɔgɔ dara Nbandaw la sɛbɛnnikɛla ko a kɛra ale ka waati kɔnɔ Nbandaw tɔgɔ ma b'u la ye sɛbɛnnikɛla ko wari tɔgɔ min ye musobani 5 cɛmani 4 den ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ gijigiji o tuma min ye u fa ye a nisɔndiyalen bɛ ba yɛrɛ nisɔndiyalen bɛ wari tɔgɔ san 1 ni kalo 7 a yirala k'a fɔ u ka kosegin boloda min kɔni faso nali ye wari kunun ni kun wajibiyalen bɛ jan k'u bɛ se ka cun an ka pankurujigi kɛnɛ kan n'o ye ntɛnɛndon ye décembre kalo tile 12 sɛbɛnnikɛla ko o tuma ne ni den 9 nana Mali kɔnɔ a ko Mali ni Marɔku an tɛ kelen ye o sɔrɔla ka doya han u donna ka ban awɔ sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔgɔ ye min ye jamana marabaaw ye o tuma ko fɛn min bɛ f'u ye sisan n'o ye Mahamani Touré ye o tuma Marɔkukaw kun kɛlen don k'u wasa d'u la cogo min na o tuma min kɔni ninnu ka biberon u ka kusi bakari u ka dumuni o tuma ko jamana man k'o kɛ tulonkɛfɛn ye a ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nin hakilinaw la sabu dɛmɛ o hakilina ni o sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ban nka min ye den 9 la donni ye mɔgɔ tɔgɔ nin y'a siɲɛ galegale Mali kɔnɔ o tuma ko ala bɛ fo denw bɛɛ dafalen don ni na gijigiji an bɛ dugawu kɛ hali bi bakari ala ka ni ɲɔgɔnna caya a bɛ dɔ fara jama kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Touré ale ka sɛbɛnni don kana kuma girin a k'a sɔrɔ wari de b'i kunna i bɛ fɛ ka girin cogo min na n tɛ taa ten o ala ka ni ɲɔgɔnna caya amina yarabi i m'a fɔ ko record ma bati wa n bɛ nalen n bɛ sira fɛ maa tɛ kutubu dɔn maa tɛ kutubu dɔn juru kun ɲamina don kɔfɛ ala k'o kɛ 10 ye amadi wa ala k'o kɛ 10 ye daba ɲuman na ala i tɛgɛ don bɔjabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn ma bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune Usmani Mahamani nin ye a ka fasiri ye Mahamani ko min ye hakilina ani jɛrɛ in ta ko 2nan ye min kɔni bɛna taa kɛ lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na jamana n'o ye farafin jamanaw ye o 49 olu maaw de welelen don nka min ye camancɛrɛ fanga bɛ jamana minnu kɔnɔna na farafinna tilebinfɛ bolo la i n'a fɔ faso Maliba min ye Laginɛ jamana ye ani Burkina Faso olu ka maa tɛna ye kɛnɛ kɔnɔna na n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Union Africaine ye anw ka faso Maliba e ko a sen bɔn tɛ o taabolo la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ wa o sabula min lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi n'o ye Biden ye cɛkɔrɔba a kɔni a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye ka fara jamana 2 tɔ in kan n da sera minnu ma n'o ye Laginɛ ni Burkina Faso ye k'olu tɛna ye kɛnɛ in kɔnɔna na n'o tɛ jɛrɛ in hakilina taara Barack Obama fɛ lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi kɔrɔ min kɔni senfɛ maa min n'o tun bɛ fanga na donni kama ala ma hinɛna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la a n'a furumuso olu taara ka taa Mali ni k'a jɔyɔrɔ fa
min ye tako filanan ye min ye Joe Biden ye lamɛrikɛnw ka jamana kuntigi a y'a jira k'a fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye sigi ye a bɛ kuma bɛna taa kɛ fɛn minnu kan jatigɛ wale o bɛ se ka kunbɛn cogo min na hakilina ninnu bɛ se ka duga diɲɛ seligi naani kɔnɔna na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna gungana ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma ani min ye sɔrɔ daboloko ye gɛlɛya bɛ fan minnu fɛ farafin jamanaw kɔnɔ lamɛrikɛn jamana n'a dɛmɛbaw bɛ se ka kɛ fura ye ka kɛ dɛmɛbaa ye cogo min na ka ɲɛsin o jamana ninnu ma wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Joe Biden nga directeur aux affaires africaines ni ale bɛ baara kɛ conseil de sécurité la ni a bɛ maison blanche fana na ni o ye Jade Devermont ye ale kɔni y'a jira u ka kunnafoni di sira dɔ kan n'o ye CNN ye k'a fɔ min ye nin taabolo ninnu ye Joe Biden a kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati a nafuradama ni sisan cɛ min ye farafinna ye olu ka ciden ka se ka ye sa min ye diɲɛ setigi jamanaw ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko G20 o kɔni n'o ye jamana yakubayɛlɛnw ye ni sɔrɔ dabolo n'a yakubayɛlɛn bɛ o jamanaw kɔnɔna na o kɔni farafinna yɛrɛ ka se ka i dɔyɔrɔ sɔrɔ o kɛnɛ ninnu na waasa sigi minnu bɛ kɛ a yɛrɛ ka ye tabali kɛrɛ la waasa min ye a kɔnɔko ye a n'a hamina ye a ka se ka o fɔ nka min ye anw ka jamana ye min ni n'a fɔ n da tula la cogo min na cɛmancɛ fanga o bɛ anw ka jamana kɔnɔ o kɛla sabu ye anw ka jamana o sen na ye ko in na n'o tɛ a senkun na ye a la waasa min ye anw ka gɛlɛya ka se k'o fɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ fana olu ni jamana minnu fana man di tɛ kosɛbɛ n'o ye Rusi jamana ye a n'u sigi an bɛ jamana minnu na i n'a fɔ Rusi jamana kɔfɛ Chine jamana ka taa se Japon jamana ma o jamana saba in kɔni lamɛrikɛnw kɔni sigi an bɛ ni jamana ninnu na n'u tɛna olu jɔyɔrɔ fɔlɔ ni k'a minɛ o la diɲɛ ɲɛfɛ sɔrɔ dabolo kun kan nka o kɛn bɛ sabu ye min ye ni lajɛrɛ a kɔni a mana bɔ Dawuda da fɛ min ye Usmani Mahamani k'a n'o kɛ fasiri wɛrɛ k'o da lamɛnbaw ni kalanbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Usmani Mahamani a ka fasiri Usmani Mahamani bakari an b'a fɔ ni ka tila ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn banbali jate dɔn o tɔrɔ ye ni kunnafoni kun cɛra waleɲumandɔn foli o de bɛ an bolo ni ka bɛɛ lajɛlen labɛn o tɔrɔ nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o b'a ko ni ja kuma dɔ la sabu arajo baara yɛrɛ sigilen b'o kan o tɔrɔ de an bɛ dankɔrɔba in fo n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keyita